bi sɔgɔmada in na an bɛ janvier kalo ale tile 14 na jumadonya dɔ fɛ janvier kalo tile 14 san 2022 falai malidenw bɔra Bamako ya u bɔra cogo min Mali fantaw bɛɛ lajɛlen fɛ u bɔra ten ko CEDEAO a dɛmɛbaw a senkɔrɔmadonnobaw k'u tɛ olu ka ko la bi u t'o la sini falai nin don in kama Maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'i tani bila kɛrɛfɛ maa m'a fɔ n ye nin bɛrɛbɛrɛlitɔ maa ye maa m'a fɔ n ye sɔrɔdasiw senkɔrɔmadonnomaa ye bɛɛ ko Mali o de y'a to don in ale ni don tɔ si man kan nka falai jɛnatigɛ fɛn o fɛn a bɛ sɛmɛ ko dɔ de la kabini waati jan M5 kɛlɛ bɛ a 12 fili la tuma min na falai maa mafalen minnu bɛ M5 kɔnɔ olu kun y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko n'an ye fanga ta an k'an jija an ka yɛlɛmaw boloda an ka falenw boloda degun minnu yera an ka jamana kɔnɔ maire bɛ bila ka taa mairiya la o bɛ yɛlɛma gouverneur bɛ yɛlɛma préfet bɛ yɛlɛma juge bɛ yɛlɛma mara taacogo ani mara kɛbaaw ni mara kɛcogo bɛ kalifalen don maa minnu na falai olu yɛlɛmana ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu minnu tɛ maaninfinw to u dabolo la ko k'a lajɛ mara yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo di jamana taabolo bɛ se ka yɛlɛma cogo di yɛlɛma belebeleba jumɛnw bɛ n'an ye degun jumɛnw ye an ka bɛɛya kɔnɔna an k'olu yɛlɛmali baaraw kɛ a fɔra o ma ko refondation falai maaninfin o maaninfin i bɛ maaw ka ɲuman dogo i farala zon kan han a waati cɛ min tun b'a kuma fɔ Modibo Sidibe don refondation ale de y'a kuma fɔ k'a sɛbɛnw kɛ k'a baaraw kɛ hakililaw ni kuntilennaw nana ta a nana don M5 baarakɛlaw na falai fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana caya min ye ɲɛma sɔrɔ ko la fanga talen kɔfɛ sabula bɛɛ lajɛlen kun ni na falai ŋɔni ye suruku bila naji feere la kɔni i ye ko kɛ dɛ ni naji kɛra la tigi bi sɔrɔ a la o parti politiques ni jɛrɛjɛkulu ni fara ɲɔgɔn kan tɔw faralen ɲɔgɔn kan falai ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'ale sonsoro a nana wolo min na fanga ɲini dara kɛnɛ ka kangalankan bɛɛ lajɛlen y'i tufa k'i jɔ i ta kan fo waati min mara taabolo nana yɛlɛma dɔɔni min ye Asimi Goita ale talen ka bila ko kunna falai ko ka mun de kɛ yaasa an ka se ka taa ɲɛ ko assise nationale ye yɛlɛma minnu ɲini an fɛ assise nationale ye laɲini minnu ɲini an fɛ an ka taa o sira fɛ o de senfɛ sa an y'a fɔ CEDEAO ma ko anw tɛ bi an sɛbɛkɔrɔ tɛ sini k'an jɔ an jɔkolo la malidenw bɔra o de la sa janvier kalo tile 14 san 2022 k'a yira k'a fɔ k'u b'u faso fɛ bi u b'a fɛ sini nka falai ko in sigira laɲini dɔw kan dɛ laɲiniw b'a la dɛ tiɲɛ don Asimi ninnu ye wulikajɔ kɛ tiɲɛ don maaw ye fɛn caman fɔ tiɲɛ don min ye hakilinabaaw bɔra assise nationale kɔnɔna na nka ɲinina sa fana falai mara yɛrɛ kɛcogo o bɛ sinsin ka jamana jɔ sariya tilennenw kan danaya ani maa ɲɛnɛmaw ka se ka olu bila baara la ko yɛrɛma hɔrɔnya bɛ sɔrɔ o senfɛ yiriwali ka kɛ sɔrɔdasi kunda baara min bɛ kɛ a ka kɛ jɛlenya ni tilennenya la marabolo cogo la feerekɛlaw ka cogo la sugula kɔnɔnaw la du kɔnɔnaw la kalanyɔrɔw la faso cakɛdaw la sifinw ka tɔn maliden minnu bɛ kɔ kan bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ko min ye mara kɛcogo ɲuman tilennenya ni laadiriya k'an k'o kɛ an taalan ye hakilina ninnu ka se ka sabati a ɲinina jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ assise yɛrɛ laɲiniba min fɔ sa ni o dɔw bɛ ka lawaleya nin waati na falai ko an k'an jija an ka tilen an ka danaya ta an ka baara kɛ an kɛra sɛnɛkɛla ye o an kɛra mɔnikɛla ye o an kɛra bololabaarakɛla ye o an kɛra jagokɛla ye o an kɛra faso ka cakɛda ye o an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ yen n'o ka bon ni fɛn bɛɛ k'o ye Mali ye an k'an sinsin o kan tilennenya ni laadiriya fasoden ɲumanw ka ɲini ka bila baara kɔnɔna na min ye jamana ye maa si kana den kɛrɛfɛ maa si kana kɛ kɛrɛfɛden ye falai maaw bɛ kule min na bi n'o ye lakanabaliya ye a ka sigi bɔlɔ kelen kan maa minnu bɛ fɛ k'u ni di faso ye u ka ɲini ka don kow kɔnɔna na falai baara ka se ka kɛ ka ɲɛ ko yalama k'a ko de bɛ cogo di bi dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ka dɔ far'o kan cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ni kelenya bɛrɛbɛrɛlitɔnw donnen kulukura la ka se ka jamana taabolo kura sigi olu ka ko ka falai ko maaw bɔra ka ni laɲini de kɛ san 4 kɔfɛ k'a ko de bɛ cogo di bi lakana kunda a ko bɛ cogo di bi mara kɛcogo kunda a ko bɛ cogo di bi
min ye dungo jugu ni yurugu kɛlɛli kunda fala k'an ka jamana baarakɛyɔrɔbaw k'o bɛ cogo di maaw bɛ taa cogo di laɲiniw bɛ cogo di malidenw yɛrɛ ko cogo di bi san 4 u ka wulikajɔ kɔfɛ ko ɲininkali ye nin yɔrɔ in de ye tiɲɛ don ka bɔ ka drapeau majamu ka drapeau tanu ka drapeau lase k'a yira k'a fɔ i b'i faso fɛ fala ye k'o dɔngalakari o ye tiɲɛ ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri k'a yira Union européenne la k'a yira nanzara jamanaw la k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ko anw ko k'an tɛ bi an sɛbɛkɔrɔ tɛ sini k'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka ɲi fala ye ka MINUSMA gɛn ka Kidali minɛ ka Gao minɛ ka Menaka minɛ ka Ber minɛ nka mara bɛ cogo di a kɔnɔna na bi anw yɛrɛ bɛ ka mun de kɛ ninnu taalen kɔfɛ ko yalama laɲini minnu bɛ ni malidenw bɔra k'a fɔ ko k'a sigi sen kan ko kimɛli waati ma se sa wa n'o y'a sɔrɔ baara kan ka kɛ hakili jagabɔ ye ka karamɔgɔw k'olu ka t'olu nɔfɛ ko ka kalan kɛ denmisɛnninw na u ka se ka siniɲɛsigi dɔn an ka tabiyaw n'an ka taabolow an ka adamadenya kɛcogo an ka maanifinya faamuyacogo an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka daabolow bɛɛ lajɛlen fala ye ko yalama ko malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma k'o bɛna na k'o fura ye wa fala ye maaw ko n'i ye kuma cayalen jibatɔ so kɔnɔ siga bɛ den fa de la n'o tɛ ba kɔni dɔlen don bi ko nin kan ka kɛ sababu de ye bi u ka taasibila kɛ ka miiri kɛ ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ an bɔra min an bɛ ka taa min tubabukan ba fɔ in nɛgɛ tɛ maliyɛnw na bi tuguni maliyɛnw ko de ye tilennenya ni laadiriya ɲɛmaa bɛ k'a ɲɛ siri cogo min fala ye ka baara kɛ a k'a jija a ye maa minnu bila baara la o fana k'o baara ɲɔgɔnna kɛ k'a daminɛ an ka togodaw la fo sanfɛ a ka dɔn k'a fɔ ko lakɔlɔsili bɛ yen baara minnu bɛ yen bi n'olu kalifalen don maaw la fala ye k'an bɛ ka segin tubabukan fɔ la dɛ an dun k'an y'an yɛrɛ ta an ka sɛbɛnw ye tubabukan ye an ka taabolo ye tubabukan ye an bɛ laseliw kɛ tubabukan na k'o kuma k'an ye kan layidu min ta k'o bɛ mini waliyaba minnu taara lakanako ta na sira fɛ fala ye ni cɛsiri ni timinandiya kun kɛra ko a lasumensuru ye min ye fala ye maa minnu yɛrɛ tun b'u disi gosi k'a fɔ ko anw de ye transition ye k'a caman tununnen don bi dɛ n'o tɛ ni kun ye dɔw ka dɔgɔ duman yɛrɛ fala ye belebelew diɲɛ ma ɲi dɛ politiki fala y'a fɔ fa k'i den minɛ kana sɔn politiki k'a minɛ o furakɛ ka di nka politiki min maaw dɔn fala ye jamana in kɔnɔ o donna ni miliyari de ye politiki la bi u tɛgɛlankolon don u tɛ se k'u sigi kɛrɛfɛ a mɔgɔ ka ca duw cira politiki balimayaw tiɲɛna politiki teriya dumanw tiɲɛna politiki maaw tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ politiki a ye mun ɲɛsin an ma lafiya ni basigi ni danni na fala ye ko k'a ɲini sɔrɔdasiw fɛ fala ye u dɔnna ni min ye ko daminɛ u k'u ɲɛsin o ma Bamako tubabukanba fɔ in u k'o ye k'o to yen cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya min bɛ sen na don o don ka ɲɛsin bamajuwalekɛbaw ma k'u k'o matarafa n'o tɛ munumunu salo janba in fala ye tubabukanfɔba in maliyɛnw tulo bɛ min na o ye barama de ye dɛ an tɛ dugawu kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan laɲini minnu bɛ ka kɛ nin waati laban in na fala y'anw ka baara kɛlɛyɔrɔ ye min ye i bɛ da min na k'o bila baara la o de bɛ taa e yɛrɛ de tɔgɔ fɔ k'e ma jamu fɛn caman bɛ yen anw kan ka o dɔn ko olu bila k'an sen bɔ olu la pewu k'a sababuya kɛ an ka jamanadenw ka laɲiniw man ca fala ye bi m'a ye Bamakɔ kɔnɔna na yan yɛrɛ mɔgɔw bɛ bɔ dɔrɔn u bɛ dugawu de kɛ ala k'an ɲuman bɔ k'an ɲuman segin n ka denbaya la n ka taa n dahirimɛ ɲini ka na n'i ko maa ma ko politiki ɲɔgɔn ye bɛ n'i ma farati aw minnu y'a fɔ aw yɛrɛ dama bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kunna fala ye o de la bi maa caman tulo b'a la k'a fɔ ko perezan ka discours la fala ye k'a ko politiki ko bɛna n'a lajɛ ko k'a sɛbɛn dilan sen kan maaw fɛla tɛ dɛ ni ɲɛmaaw t'a kalama an kɔni b'a fɔ ɲɛna maaw fɛla tɛ jama fɛla tɛ sabula jama bolo baara min kan ka kɛ bi o ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan baara min kan ka kɛ bi o ye ka baara layidu mun tara fala ye sɛbɛn minnu kɛra k'u lawaleya baara min kan ka kɛ bi ɲɛmaaw bɛ ka min fɔ su ni tile fala ye an k'a waleyatɔ ye kɛnɛ kan mɔgɔw mago b'o de la dɔ bɛ ka kɛ dɛ jɔn ko ala dɔ bɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔso baaraw bɛ sen na balontan terɛnw olu caman jɔra lakana ta na sira fɛ baara caman bɛ ka kɛ mɔgɔw ka saraw bɛ ka d'u ma fala ye nka nin bɛɛ la maliyɛn bɛɛ lajɛlen tɛ saratala ye maliyɛn bɛɛ tɛ sarata dɛ wa min ye maliyɛn fanba ye u mago bɛ mun na bi fala ye u ka taa kɛnɛyakɛyɔrɔw la u ka se ka lasaniya o kɛnɛya baara dɔw bɛ sen na u ka se ka taa kiiritigɛyɔrɔ la u lafiyalen ka taa u ka jo ka di u ma togodaw la mara bɛ maa minnu bolo fala ye u kana taa u yɛrɛ kɛ wara faga balo ye maaninfinw da la
gela flandala ni ebi fala terrorisme ni bamancha wale kebala ni yo marakela koro sembo ala atoba de aunga haklina na 14 janvier falai akanga kenin tasiblani ni miri ka hakli jagabo amborami ametami ya sa anafa mi anga seko soro anga kuntlena mi anga seko soro fengelembe mi sega ka kuma chama falai maliye munu be kokan anga na nyino ko anga na nyino ko de bele ni barakela ni chesiri kela de chama ndale no koka falai ufana ka sebengo gela ubi uka degun be ube fega bara uke faso kono nga nyete surala fangamana folo malla mi nyesi akoma tiere la sabula nunjuru be munu mole bamako ya falai ulu ta fega mado ye ulu ne dawe buga wardo ala de wati do kumasra mamunu fana bo bara la kala je akasika ke ganye ni yanga kado e biso madana ka di premier ministre ma sabula mi nye ni ngoynye ni mafli shogel de atu tigade angana nyino fana ko kunu mato mami ngono biteti kono ikasa asra lebe reform na falai ulika joni demsonu ben le cerveau nunu ye yoko chamangala kata se dirisa mementa oni kuyato ma upela jele u chesiri 14 bisaka kega nyo tugomna angana nyino lu fana ko sabula en fait minga jugu mami be domi anyebo odela munu ye doke nyumana angana nyino ko falai wala nyuma manga sanango sega jila de nyanga kado e kadi premier ministre ablaima sabula ko embe ba ale de bulo jamana ko tigi yoro ka jana ni ko nuna falai prezanga same fole hukumu konnana ayilla siri chamange dungo juganu yurugu kelalila uluma siri tabaw barambe ka ke oluka ko hukumu konnana nga dasira fen fana ma mumta se joli kurawma kalanso ko bola dokotoro soko bola yiwali tasra bola baramu minana sega sigi senga asimiye minfo arajumali mawya jata anga je ko ofle ina amna barachama ke kalango hukum konnala amna lisi ordinaire nun classe nun bo amna kon woro o debna jolna damne sanna to konnala abi damne ina ngata o lisi kurade de do lisi d'excellence fana ofla o jolwe sena o fana baramna ke ani wafo mako IFP institut français professionnel ça veut dire en professionnel formé munu me kalan baran kalan ni gadon to mina o bara fana o so mina jo no bena be demon to ngonama be fa kata kalan université nunge mais bara do be nama kalan ni gadon antisaga nyeta ka soro boni buru fana kono ibna ye muy metru tay ko karamo ta amno fana dendru jo amno dendru fana jo ma to ali bi anga kalango metru sa kalan to mina matu fana bisa jamana don to kalan to mina bo munu mina labe walso do mina labe ni ata tali se jeune fille nu anani wana chama se korolo mo mon flam no ta ko labe kurai ko labe ni transition supérieur la anga bibliothèque universitaire obesina fana barabe na continue kana se sigaso université o barabe sina ani ensup fana mina labe ngagla matu kalan fana be nyanto mina ani anga eni amnu ga centre d'excellence o fana mina labe do be ka fo éducation na enseignement supérieur barabna kala matu kala mo bani to komna do musaka be milliard keme an bisbama. Devant les familles fondatrices de Bamako, les confessions religieuses et la société civile, le président de la transition promet de poursuivre et renforcer la lutte contre les groupes terroristes qui changent de stratégie chaque fois qu'ils subissent des défaites. C'est pourquoi il appelle les Maliens à serrer la ceinture et continuer à soutenir les femmes, convaincus que la paix n'a pas de prix, mais qu'elle a un coût. Manga fintugu fu dante fuli muna kufu uka wilika jola kufu uka fasokanuna kufu uka jamana jola ni a jate mene kila fla de kuma nga flo gela flo anga jamana kun klalen do amanga jamana sura to ko be kanta to ko do o gela kuma nga afla na ko mi jate wala keleke mo to nga jamana basi do gela fla de kuma nga ala barakala ala nanga sosu jamana dum uluka deme anuka kanu anuka demela ananga fintu ablika jola ala barakala anga jamana amsa fo bi anga jamana bambulo ide mali region foye bibina ko anga fintu te ate imana region fata aso fintu be ore wati mado sira wati do region do kume okuntanga jamana re bulo
mɔgɔ sugu bɛɛ tun bɛ don mɔgɔ sugu bɛɛ mun ka don b'o kɛ mais bi bi in na o tɛ yen mali finitigi bɛ an ka région bɛɛ la donc o ye foli an ka foli bila an ka finitigiw la n'i y'a jateminɛ jatigɛ wale mɔgɔw u ka ɲɛmɔgɔ caman ɲi bɔnɛna u ka sigiyɔrɔ caman tiɲɛna caman ye yɛrɛ marifa bila caman ye marifa bila k'u yɛrɛ di donc o b'a yira an ka finitigiw bɛ wuli ka jɔ mun na su ani tile min b'a to basigi bɛ se ka na an ka minnu ɲi tora la an bɛ ala deli ala ka u dayɔrɔ sumaya surasi fara civil kan ani minnu jiginna ala ka nɔgɔya d'u ma ka kɛnɛya d'u ma donc a yɛrɛ jateminɛ jatigɛ wale ka kɛlɛ fanba de ka bon mais o kɛlɛ min bɛɛ y'a faamuya sisan k'a fɔ ko u bɛ mɔgɔ de ka kɛlɛ la diinɛ kɛlɛ ko tɛ siya kɛlɛ ko tɛ bɛɛ y'a faamuya donc o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min don a bɛ kɛlɛ de a bɛ kɛlɛ parce que an y'a dɔn u ka laɲini dɔ jamanadenw fɛ ka ban o de y'a to an ka kɛlɛ donc n'an m'a kɛlɛ a bɛna kɛ sababu ye an ka jamana ye bɛn ni kɛlɛ mun sabatilen b'an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ ka fiɲɛ don o la a bɛna kɛ sababu ye k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na donc o de y'a to an b'a kɛlɛ sira bɛɛ fɛ o kɛlɛ in o ye badabada de fo n'an ka jamana sumana don min na san 2025 o kuranko gɛlɛya o ma dogo mɔgɔ si la gɛlɛya nana hali bi an bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kuranko la cogo min na n bɛ foli fɔlɔfɔlɔ bila jamanadenw na u ye musaka min bɔ n b'a to hali bi kuranko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka fɔ fana an filɛ yɔrɔ min na bi bi in na fɛn caman sigilen don sen kan n ma dɔn basigi bɛ na depuis salon a baara bɛ sen na mais n bɛ se k'a fɔ mun na bi bi in na n bɛ se k'a fɔ ko bi ka fisa ni kunun ye parce que salon a kun ka kalan yɛrɛ yɛrɛ mais a bɛ ɲɔ ka dɔɔni fo ka taa fɔ k'a banna n'i y'a jateminɛ an kun jigin bɛ miliyari 400 de kan mais tellement a serela an y'a seri k'a seri an taara sɔrɔ ko 761 na bon n'i y'a jateminɛ o kɛra sababu ye k'an ka nafasɔrɔ sira n'o recette ninnu ko k'a dɔ fara o kan miliyari 586 ɲɔgɔn na o fara an ka recette kan bon n'i y'a jateminɛ an ka budget la an ka jamana wagande a bɛ mun fara o kan san kɔnɔ o bɛ taa miliyari 1,022 ɲɔgɔn na donc n'i y'a jateminɛ fana fɔlɔfɔlɔ ni mɔgɔ tun y'u ka sanu feere a wari tɛ sigi an ka jamana na wa sisan o fɛɛrɛ sigira sen kan sanu fɛn fɛn feerela a bɛɛ wari bɛ sigi an ka bangiw la san o san u bɛna wari feere cogo o cogo san o san m'u don jamana bangiw kɔnɔ a bɛ taa miliyari 600 la n'o ye contrat signé sisan n'a sɔrɔ sanu sɔngɔ bɛ taa an ka 60 sisan n'e ye contrat signé o la san o san ni dɔ bɛ fara sanu sɔngɔ kan e ka 60 in de o de ka 60 de bɛ ta ka d'i ma parce que e ye contrat signé ka bɔ o de tɛ yen bilen o banna pewu pewu mais n'o mɔgɔ minɛ la a bɛna deli ko mɔgɔw bila parce que diinɛ ɲɛmɔgɔ don a ye kuma min fɔ a bɛ se ka jamana wuli a bɛ kuma min fɔ a bɛ se ka joli bɔn kɛ bon an k'o de jateminɛ dɔwɛrɛ to n y'a fɔ n ko gouvernement ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan commission dɔ bila commission min na gouvernement mɔgɔw ka kɔnɔ justice bɛ k'a kɔnɔ o conseil min bɛ k'a kɔnɔ a bɛ taa jamana wɛrɛw la parce que caman b'an ka karamɔgɔ caman bɛ a bɛɛ tɛ dɛ caman formera kɔ kan u b'a dɔn u bɛ wajulu kɛ cogo min na donc k'a fɔ u caman formera jamana ninnu na u tɛ ko min k'o jamanaw la u bɛn'o de k'an ka jamana yɛrɛ la o y'a to n ko a ye commission sigi a ka taa jamana ninnu lajɛ jamana damadɔnin ta u ka y'u ɲɛ la u bɛ presse kɛ cogo min na est ce que u bɛ balawu kɛ u bɛ mɔgɔ funteni ka kɛ jamanadenw funteni ka bila jamana ɲɛmɔgɔw la est ce que u bɛ tiɲɛni kɛ. fala ye mari marabolo ɲɛdankuraw o dira u ma yɛlɛma min kɛra bi bi na an ka jamana kɔnɔ mara taabolo ni mara kamabɔli la a sɛbɛnkura la a yira sa k'a fɔ ko Bamako kɔni ye district ye ale b'a dan ma min ye marabolo 19 o b'an ka jamana kɔnɔ cercle 159 min ye arrondissement ye ale ye 481 ye commune 815 dugu 2,712 n'o ye dugumisɛnw ye min ye baara in yɛrɛ kɛcogo n'i y'a ta k'a lajɛ sa u b'a yira sa k'a fɔ ko Mali marabolo sigicogo o de filɛ nin ye fala ye marabolo fɔlɔ o ye Kayi ye cercle 10 bɛ ale kɔnɔ arrondissement 33 min ye commune 65 dugu 963 o de b'a bolo ani fraction marabolo filanan o ye Kulukoro ye cercle 8 b'a ale bolo arrondissement 29 commune 60 dugu 1218 min ye marabolo sabanan ye o ye Sikasokaw fɛ ye cercle 8 bɛ ale bolo arrondissement 21
komini 53 min ye dugu 667 ye ani fraction. Sigida 4 na o ye Segu mara ye. Segu mara ye cercle 11 ye. Arrondissement 35 komini 78 min ye dugu ye 1512 o bɛ ale kɔnɔ. Min ye an ka région 5 na o ye Mopti ye. Mopti ye cercle 8 ye. Arrondissement 34 min ye komini 50 ye. Dugu 785 o bɛ a kɔnɔ n'o ye dugumisɛnw ye. Min ye Mopti mara ye ale marabolo 6nan ye. Tombouctou marabolo 6nan ye ale ye. Cercle 13 b'a kɔnɔ. Arrondissement 34 komini 53 min ye dugu ye o ye 1220 ye. Nka o ye marabolo 7nan ye. Cercle 16 b'a kɔnɔ. Arrondissement 41 komini 44 dugu 428 ani fraction b'a kɔnɔ. Kidali ye marabolo 9nan ye. Cercle 9 b'a bolo. Arrondissement 29 komini 30 o b'a bolo. Maa min bɛ n'o bɛ dugumisɛn min b'a kɔnɔ ani fraction b'a kɔnɔ o ye 211 ye. Tawdeni o bɛ daw kan o ye marabolo 10nan ye. Min ye cercle 6 bɛ ale bolo. Arrondissement 30 komini fana ye 30 ye. Dugu 377 o bɛ ale bolo. Min ye Menaka ye ale 11nan ye. Menaka ye cercle 6 ye. Arrondissement 18 min ye komini 28 dugu 276. Nyoro di Sahel ale bɛ daw kan ale cercle 6 ye. Arrondissement 14 komini 31 dugu 400 o bɛ ale kɔnɔna na. Kita bɛ daw kan o ye cercle 6 ye. Arrondissement 14 komini 33 min ye dugu ye o ye 774 ye. Joyila bɛ nana daw kan ale fana ye cercle 6 ye. Arrondissement 13 komini 23 dugu 774 o b'ale fana kɔnɔna na. Nara bɛ nana daw fana kan. Nara ye cercle 6 ye. Arrondissement 12 komini o ye 14 ye. Dugu 286 o bɛ Nara kɔnɔna na. Buguni mara ale bɛ nana daw kan. Ale cercle 10 de b'ale kɔnɔ. Arrondissement 30 komini 57 min ye dugu ye o ye 1010 ye. Kucala cercle 8 min ye arrondissement 22 komini 46 min ye dugu ye o ye 796 ye. San cercle 7 bɛ ale bolo. Arrondissement 17 komini 42 min ye dugu ye o ye 832 ye. Douanza cercle 6 arrondissement 18 komini 24 dugu b'a kɔnɔ sa o ye dugu 237 ye. Banyangara cercle 9 arrondissement 30 komini 53 min ye dugu min b'a kɔnɔ o ye 1024 ye. Bamako district ale ye cercle 1 pe de bɛ ale kɔnɔ. Sabula a yirala fana k'a fɔ ko cercle 1 komini 1 arrondissement 7 min ye Kin ale ta ye Kin ye fala ye. Kin 99 o de bɛ Bamako kɔnɔna na. N'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa district 1 de bɛ an bolo. Région 19 cercle 159 min ye arrondissement ye 481 commune ye 815 ye. Min ye dugu ye o ye 1000 712 o de bɛ Mali ale kɔnɔna na. Fala an y'a fɔ fana k'a fɔ ko min ye Basolma base ni ale Burkinakaw ka maa ye maa min bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na taama na kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES ko min bɛ Burkinakaw fɛ n'o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen ale de sigilen don ko kunna. Kunun ko président ale y'a bisimila a tilalen kɔfɛ min ye premier ministre fana y'a bisimila ani Ablaye Mayiga ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra. Ablaye Diop ale sigilen ɲɛna an ka jamana ɲɛmɔgɔ siraɲɛnabɔ ministre a nana sa ka n'a lajɛ Burkina kan ka baara kɛ ni dakun min ye ni baara kɛcogo min ye fasodenw ka ko ɲɛnabɔ jɛkulu min bɛ ale bolo AES kɔnɔna na ka se ka o fana baaraw kɛ ani premier ministre ka kuma bɛ tali kɛ o la a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko baara min bɛ sen na AES kɔnɔ bi olu fasodenw ka tɔnjɛkulu tɛna to kɛrɛfɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ kan ka baara fɛn fɛn kɛ ani min ye capitaine Ibe kan ka baara kɛ ni feuille fɛn fɛn ye olu kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se k'a dɛmɛ cogo min na. Min ye nin jɛkulu min sigilen don Burkinakaw fɛ yen AES jamana tɔw fana na k'a ɲɔgɔnna kan ka sigi yaasa jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ka baara la ni AES ɲɛmaaya dir'u ma latilenninw ni baaraw kɛcogo ɲuman o ko ta nasira fɛ. An bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ k'a segin ka na.
fala ye sanubɔko ta nasira fɛ Keɲeba mara la min ye muso dɔw olu kɔni tora damanda dɔ la sanubɔyɔrɔ dɔ kun do sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ Jalafara komini kɔnɔna na Keɲeba ale sɛrikili kɔnɔna na ni ye sanubɔyɔrɔ in kɔni k'a binna musow kan siniwalakaw olu ka sanubɔyɔrɔ kɔrɔ don muso 6 o de tora ko in ale senfɛ Jalafara komini ɲɛma n'o ye Sedu Sako ye ale ye kibaruya in sɛbɛntiya an ye wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a daminɛ nin kalo in tile 12 la sa fo kana se kunungo ma wulikajɔ ni baara minnu bɛ yen n'olu sera ka kɛ wolomasiri tabaw bolo pankuru ale ni dugumacɛw fɛ ko o de filɛ nin ye min ye kungokolo min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko sunsan ni ale bɛ Segu marabolo kɔnɔna na wulikajɔ belebeleba kɛra ye gosiko 2 ni pankuru ye k'a bɛɛ lajɛlen ni sababa bɛnna Bamanjɔni jɔwale kabaw kɔni dagayɔrɔ n'u ka moto k'olu bɛɛ lajɛlen halaki min ye Zancɛbugu fana kɔnɔna na kungokolon dɔ bɛ yen ko Kekorokaw fɛ yen o bɛɛ lajɛlen fana wulikajɔ kɛra ka se olu ma gosili sabanan o kɔni sera sa Bamanjɔni jɔwale kaba dɔw kɔni tun bɛ ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jafara bɛ Moti marabolo la olu fana ka minɛnw bɛɛ lajɛlen nɔɔni an'u bolo minɛnw bɛɛ lajɛlen baro kɛlɛtigi ko sa ko ka bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ armée ale kɔni bɛ wulikajɔ la su ani tile yaasa ka se ka baara kɛ Bamanjɔni jɔwale kabaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la n'u ye o yɔrɔ sɔrɔ ka se k'olu bɔ baara la k'a b'a ɲini jamanadenw fana fɛ fana u ka dugawu kɛ min ye baaraw ye kibaruya min mana na k'u bolo u k'a lase u ma yaasa dan bɛ se ka sigi ninnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la cogo min na Falaye ko ni wulikajɔ ma kɛ ko Segu bɛna na hôtel ntanya dɛ Segukaw u ko kabini basigibaliya nana don an ka jamana kɔnɔ baarakɛda min bɛ yen bi ni o ye hôteliw ye Segu kɔnɔ degun caman sera u ma degun ninnu caman tun bɛ yen u y'a lajɛ k'olu kunbɛn ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la nka nin waati laban in na Segu hôtelitigiw caman ko bi maaw tɛ se ka taali min kɛ Segu i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min kɔrɔlen o y'a to hôtel caman bɛ Segu bi olu y'u ka daw tugu degun wɛrɛ min nana far'o kan Falaye taji sɔrɔbaliya Segu dugu kɔnɔna na o y'a to baara gɛlɛyara hôtelitigiw bolo hali ni baara kan ka d'u ye nka ni taji t'u bolo ni courant tɛ yen o ye a tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya wa nin waati in na fana min ye siraw kɛcogo ani maaw ka taa ni ka Segu gɛlɛyaw ko hôtelitigi caman kɔni bɛ yen bi olu ye denmisɛnnin caman labila baarakɛbaliya sabula u tɛ se ka u to yen baara tɛ ka kɛ foyi tɛ ka sɔrɔ Segu dugu kɔnɔna na bi ko n'i ye hôtel 2 dayɛlɛlen ye k'a na kɛ u bɛ ka taa yɔrɔ fura de n'o tɛ ko dunan kɔni o yeli o gɛlɛyara kosɛbɛ hôtelitigiw fana ko minisiri min bɛ yen n'o ye Mamu Dafe u bɛ welewelemada bila a ma a ka se ka wuli ka jɔ kɛ u kana u ka ɲɔgɔn ye u ka sigi ka kuma u ka hakili jagabɔw kɛ fɛɛrɛw fana b'u fana kɔnɔ o ni minisiri mana gɛrɛ ɲɔgɔn na Falaye a ka ca Ala fɛ min ye nin ko in ye u bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw sɔrɔ a la sabula nin bɛɛ la impôt bɛ k'i tɛgɛ jan nin bɛɛ la baarakɛlaw bɛ k'u tɛgɛ jan nin bɛɛ la courant ni ji o bɛ sara ni u ma ɲɔgɔn ye ka kuma ka fɛɛrɛw sigi sen kan olu tɛ ka client sɔrɔ u tɛ ka se ka baara kɛ hali a dɔw yɛrɛ da dumuni yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛyalen don kabini minɛnw bɛ mara frigo kɔnɔ fo frigo yɛrɛ nana jɔ courant tɛ yen ji tɛ yen taji tɛ yen ko bi bi in na kɔni Segu hôteliw u bɛ degun kɔnɔna na Falaye fo n'a kɛra kelen-kelenninw ye dɛ wa hali olu yɛrɛ fana u bɛ nimakaran na bi bi in na dɛ Dire an kun y'a fɔ ko min ye jikankurun ye ale dɔ kun yi dafirila Falaye a nɔgɔnin fɛ maa 36 37 o min kun fatura muso 25 tun bɛ o la maa 19 kun bɔra nka ko nin waati laban in na maa ɲininiw kɛlen kɔfɛ Falaye ko halisa ko maa dɔw bɛ olu ma ye dɛ halisa u bɛ ɲinini na hali bi ni ɲinini kuntala janyana o kɔrɔ ko ji y'u dun IFM min bɛ yen n'o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sangaw fɛ yen école karamɔgɔw ka IFP ko kalan taara kɛ olu mɔgɔw kunna sa n'o ye écoleden 300 ye yaasa cogo min na kiribikiribifɛnw u bɛ se k'u kisi o ma cogo min nin bolola baarakɛyɔrɔ in denmisɛnninw ɲɛfɔliw kɛra u ɲɛna sa u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ kisi dɔrɔgu ma cogo min baara in kɛra u yɛrɛ ka yɔrɔ la a kɛra min ye sibiri tɛmɛnen baarakɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ani ko minnu bɛ yen sa k'u k'a lajɛ Falaye fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ dankari i ka denmisɛnninya la i k'i mabɔ o la kuma tɛ bi dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw ani fɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ka denmisɛnnin tiɲɛ don a dɔw b'i galabu kɛnɛ nka i galabu bɛ tila ka kari dɛ k'u kɔlɔsi o la o ɲɛfɔli kɛra o ye yaasa u bɛ se ka faamuya cogo min Bunubakaw fɛ yen n'o ye Kapesokaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la
kolonambugukaw fɛ muso minnu bɛ yen olu donbolo kɛra olu ye fala ye jeli ni ale marabolo ye komini ye segu samara la u ye donbolo kɛ olu ye muso minnu bɛ nakɔ sɛnɛ hectare 1 bɛ minnu bolo ka se ka u dɛmɛ ni minɛnw ye yaasa cogo min na u bɛ se ka u bolo mɔnɔbɔ min ye mariam kulubali n'ale y'u ka ɲɛmaa ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ko a ɲɛna kosɛbɛ dimina n'a to u bɛ dɔ fara u ka sɔrɔw kan yaasa ka se ka yiriwali kɛ muso minnu bɛ yen sa n'olu kɔni m'o nin baara ninnu na u bolo olu bɛ se cogo min na ka dɔ fara u fana ka donbolo u ka sɔrɔw kan dɛmɛ in ko a bɔra jɛkulu yɔrɔ jɛkulu min bɛ yen n'o ye kerecɛnnakaw ye ka se ka kɛ ka ni muso ninnu dɛmɛ ale ni karitasi o ka bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na san marabolo la fala ye an bɛ taa e fan fɛ ka sɔrɔ ka na don farikolo ɲɛnajɛ ale kibaru kɔnɔna na fala ye anw bɛ mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kurakurali don na bi n'o ye janvier kalo tile 14 ye ka foli tanu kɛ ka kɛ maaw ma maa minnu y'u cɛsiri k'u jija gɛrɛntɛn jugu min ni CEDEAO tun b'a fɛ k'a ta k'a ɲɛsin anw ma ani UEMOA a waati la ka se ka o wuli ka bɔ anw kunna don in gɛrɛngɛrɛnnen don a nafa ka bɔ anw fɛ yan sabula min ye denmisɛnninlakaw ye ko k'olu lamɔ an ka taabolo n'an ka tabiyaw la ka se ka olu sigi sen kelen ka baara in bɛ ka kɛ o cogoya la bi ni ala sɔnna a ma min ye minisiriw ye olu bilalen don ka taa jamana kɔnɔnaw la fala ye ka taa ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninlakaw ye ɲɛbila baara minnu bɛ se ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na ni 14 janvier fala ye n'o ye mali ka souveraineté retrouvée don ye an b'a yira maaw la fana k'a fɔ ko min ye coupe d'Afrique ye ale fana demi-finale don ye bi ye o hukumu kɔnɔna na ŋanaw bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ bi fala ye kabi lazara waati min ye anw senegalikaw ye anw ni farawuna ka dugu maaw anw n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye egyptekaw ye a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn fala ye min ye tanzɛn dolatikɛrɛ min tɔgɔ dalen don ibn batuta la a bɛna taa kɛ o kɔnɔna na n'a ka di ye a fɔ ko Sadio Mane ale ni Mohamed Salah olu ka tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Coupe d'Afrique san 2021 u kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'o tora Senegal ta la ko ye ngɔyin kɔfɛ n'o ye penalty ta ye bi min ye nin ko in ye fala ye ko Senegalikaw u y'olu ye Mali ci 1-0 Egypte fana ye se sɔrɔ Côte d'Ivoire ka 3-2 ko min ye ndulati in ye k'a bɛrɛ bɛnnen don Senegalika fanga ye min ye o ye a ka cɛsiri ni a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen u sɛnɛ ka di wa hakilinaw b'u la nka min ye Egypte ye ale ye jamana ye jamana min ka Coupe d'Afrique tata ka ca n'an bɛɛ lajɛlen ta olu ka lolo ye 7 ye ko wa ko ni jamanaba 2 de bɛ ɲɔgɔn na o kɔfɛ fala ye min ye Nigeria ye aw ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye masakɛ denkɛ o ka dolati kɛnɛ ka arabakaw fɛ yen falikɔnɔ ɲɛnajɛ in ale degunba yɔrɔ bɛna kɛ min ye Super Eagles olu kɔni ye Algérie de bati 2-0 min ye Marocains ye olu fana ye se sɔrɔ Cameroun ka 2-0 nin tɔn 2 bɛɛ lajɛlen ŋanaminɛ ŋanaw don fala ye min ye ko in ye sa eko terrain ko de tɛna na bɔ ɲɔgɔn na wa sabula a bɛ ka taa Marocains fɛ yen terrain kɔni o da ka di olu la nka kabi tulo in daminɛna bi kelen de fana donna Maroc kun maa si m'u ka cɛdu dasi nka Nigeria ale ye cɛdu dasi ko 14 kɛ wa min ye galabu kɛnɛ a bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma ko min ye Green Eagles ye n'o ye sɛgɛw ye u ni sɛgɛ wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na han u ni wara de bɛ ɲɔgɔn na sa kɛ Lion de l'Atlas ko an dolati kɔni bɛna na jija Nigeriakaw olu ka maa mafalenba dɔ n'o ka waritigi ye ko kɔni ye layidu ta ko n'u sera ka nin ko in ɲɛnabɔ bi fala ye sefa wari 1,600,000 300 o bɛ du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'u ye kubu ta a bɛ 600 di u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma joueur ni encadrement fala ye ko kafu ale tun ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sa ka ɲɛsin waati laban in na ndolati minnu kɛra mais halisa ko o jaabi ma di min ye maaw sigilen don k'o kɔnɔ wa fana ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ fana ye Coupe d'Afrique demi-finale a ka kɛ équipe ni ɲɔgɔn cɛ équipe minnu bɛɛ lajɛlen ye kubu ta ko siɲɛ kelen-kelen nin y'o fana siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ Coupe d'Afrique kɛnɛ kan yanni Coupe d'Afrique dɔ ka ban kafu bɛ ka Coupe d'Afrique wɛrɛ labɛn fala ye Coupe d'Afrique min filɛ nin n'o bɛ ka taa Marocains fɛ yen a bɛ f'o ma ko CAN Maroc 2025 min ye o ndolati ye o bɛ ka ban yɔrɔ Kenya Uganda ni Tanzanie san 2027 olu kan ka o ndolati labɛn kunungo sa arabakaw fɛ yen min ye jamana 12 u y'olu ta k'olu kana olu bɛna na ɲɛbila tulon kɛ olu bɛna na taa ni ka segin kɛ o jamana 12 olu de tɔgɔ filɛ nin ye Sudan du Sud ale ni Eritrea olu bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ taa ni segin la ni min tar'o la o bɛ tɛmɛ
min ye Maurice ye ale fana ni Tchadi olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ 16 la Djibouti ani Libéria fasana dɛ Falaye Libéria fasana sa dɛ o kɔfɛ Somali ale ni Eswatini olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Burundi o fana ni Seychelles bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 16 la ninnu ka jaabiw sa Falaye o mana na kɛ Éthiopie fana ni Lesotho olu fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a dɔn nin bɛ sɔrɔ min fɛ yan n'i jɔyɔrɔ ma ɲɛ n'u b'i dasi don o don e ti fɛn sɔrɔ fɛn na fɛn i ti se maa la ma wa ni ninnu dɔw n'anw bɛnna n'u b'o dimi kara anw na fana nka Zeyi o tɛn'o dimi kara an na tuguni ninnu minnu ka balontan filɛ nin Falaye k'a fɔ mɔgɔw ko y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna kɛ taa ni ka segin ye min ye maa 6 min bɛ yen n'olu sera ka se sɔrɔ taa ni ka segin la olu bɛna fara jamana 42 kan gurupuw bɛ sɔrɔ ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ Falaye kunu fitirimagɛ waati an ye kibaruya sɔrɔ ko Mali kɔnɔna yan Fédération Malienne de Football n'o ye FEMAFOOT ye n'a ɲɛmaaya tun ye Mamutu Ture Bavier bolo ko ale ka tɔnden 13 ɲɔgɔn na u ye walan sɛmɛ an ye ko in ɲɛɲini ka ɲinini kɛ k'a faamu ko min bɛ yen an y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ don min ye fédération yɛrɛ maa masurunnaba dɔ o tun ye bataki in ci anw ma kabini Lazara waati fo ko in nalen daŋɛnɛmaya tuma min an ka sɔrɔ ka maa wɛrɛ fana sɔrɔ min ko in ye tiɲɛ Falaye n'o kɛra o kɔrɔ ko fédération ko banna fédération bureau n'o ye comité exécutif ye maa 14 de b'a kɔnɔna na 14 na ni 11 ko an ye walan sɛmɛ Falaye o y'a ko bannen n'o kɛra fédération bɛ bɔ yen pewu o la sa baara minnu kan ka kɛ olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye Mamutu Ture Bavier ye ale ka baara kun daminɛna mais ni kana san 7 bɔ sabula a kun ye san 4 fɔlɔ kɛ danaya kun taara ka d'a kan utu kalo tɛmɛnen na ni o kɛra utu kalo san 2022 san na ale nana kana sigi ni waati na sa min ye Mamutu Ture Bavier ye ale kɔni ka n'a ka maaw ni olu ka baara bannen ko in ko yalama ko kɔlɔlɔ bɛna na yala wa maaw ko madara ni kɔlɔlɔ bɛna na yala sabula Mali ale kan k'i teliya joona ka se ka FIFA o ladɔnniya nin ko in na éliminatoire minnu bɛna na kɛ an sen ka to la an ka denmisɛnninw ka to dulaci la min an ka baaraw ka se ka teliya joona jɛkulu dɔ ka sigi ka kɛ n'o waleya ye fédération yɛrɛ vice président kɔrɔlen n'o o ye Seku Jego Keyita ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Seguba ale ye an y'a sɔrɔ sɔgɔmada in na Falaye waleya min kɛlen filɛ nin ye a kunkun n'a ɲɛɲɛ an ka Seguba ale lamɛn a bɛ ɲɛfɔli kɛ maa 19 in olu ka walan sɛmɛ in a bɛ na ni mun ye n'olu ye walan sɛmɛ Kasim teliyala ko bureau tɛ yen mɔgɔ 19 de don ni mɔgɔ 11 déjà n'olu démissionné na o kɔrɔ bureau tɛ yen donc le bureau est dissous mais ɲan b'a la mɔgɔ caman bɛ kuma bɛ k'a fɔ ko ka taa assemblée extraordinaire la ko ka taa a kuma fɔ yen organe min tɛ yen bilen o kuma bɛ taa fɔ min et puis jɔn b'o assemblée convoqué secrétaire général kɔni tɛ puisque président de bɛ assemblée extraordinaire ni assemblée convoqué le comité exécutif mais le secrétaire général dans ses attributions ne peut pas convoquer une assemblée générale donc c'est un moyen encore ka taa wari de bɔ k'a tiɲɛ la tiɲɛ sinon la démission et la dissolution est déjà actée. donc mɔgɔ 19 min ye comité exécutif ye ni 11 ko ko a ye walan sɛbɛ dɔrɔn o y'o ko bannen ye o y'o ko bannen k'a daminɛ comité olympique sariya bolo la ka na statut type de fédération na ni mɔgɔ fɛn majorité kɔni kelen mana far'o kan c'est fini o y'o bureau ko bannen donc assemblée ou bien assemblée générale extraordinaire ko kuma min na il faut que autorité ani fɔ u ka fɛngɛ c'est un moyen déguisé ka taa mankan wuli tuguni donc ni bureau tɛ bureau ko banna puisque n'i y'a mɛn comité exécutif ko décision bɛ ta o y'a sɔrɔ majorité de bɛ yen ni majorité tɛ yen o comité exécutif bɛ yen bilen yan. donc n'i y'a faamuya a bɛ n'a fɔ olu sɔnna ka démissionner nka u bɛn'u labɛn tuguni ka ko in ta kura ye ka Bavier dɔrɔn de bɔ a la quoi. Voilà, en tout cas, au stratégie de Konboukono. Alors que, en tout cas, majorité démissionnant 50+1, donc juridiquement, au cours bureauté, au dissolution. Donc maintenant, autorité de Kang a fait,
Maintenant, et surtout tutelle, tirer les conséquences des droits avec la FIFA par rapport à cette situation. ola ni san laban in kɔnɔna na Kojugu. Nti soso la o fana b'a la, mais en tout cas, immédiatement, ko ka élection qu'on a organisée, au kɔrɔ baara ma kɛ. Puisque au kɔrɔ système kelen in de bɛ yen tuguni. Donc, ouverture min kan ka kɛ même mɔgɔ tɔw ye, Kasim a bɛ gɛlɛya. donc sisan A e bɛ yɛrɛ don- bolo mun de kan ka kɛ teliya la pour que ka se ka ko in bɛɛ sigi sen kelen kan ani mɔgɔ bɛ ka yɛlɛma min ɲini o bɛ se ka kɛ cogo min na Donc, rapidement, ne y'o de fɔ a tɛ se ka taa ministère kɔ. Il faut que u ka kɛ rapidement ka FIFA informer u ka organe dɔ bila en place rapidement pour que baara bɛ se ka daminɛ même sini bɛɛ. Puisque au fur et à mesure o bɛ to ni fɛn na tan ɲɔgɔn makɔnɔ na a ko bɛ gɛlɛya ka taa fɛ et puis échange fana bɛ yen. awa seguba keta an y'a ye k'a fɔ joueur kɔrɔ minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ fɛ ka don a la a n'a fɔ ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnna dɔw fana bɛ fɛ ka don fédération kɔnɔ Awɔ. don cogo ye cogo jumɛn ye fédération yɛrɛ la maa bɛ se ka kɛ a tɔnden a membre ye cogo di Bon, fédération élection bɛ kɛ liste ko de ye liste de don donc ni min bɛ président ɲini a b'a ka liste dilan a bɛ mɔgɔw ta bon pour que ancien joueur fana ka don a la puisque n'i bɛ kɛ a président ye min ka gɛlɛ a la kosɛbɛ o ye parrainage ye parrainage dun réservelen don club damadɔ de bɛ yen ligue 1 ani regroupe ani groupement ani ligue régionale ani deuxième division donc f'i ko o parrainage ni fɛnw sɔrɔ o parrainage yɛrɛ ka gɛlɛn ni élection yɛrɛ ye voilà alisala babi binnen o parrainage ko de la puisque babiye kelen y'a bɛɛ ta a dɔn fo jɛkulu minnu fɔlen filɛ olu ka sɔn k'a fɔ k'u b'u bolo don i kɔrɔ i ka na n'o tɛ i Voilà. tɛ se ka wuli ten komi ne ɲɔgɔnna ka na k'i bɛ don a la voilà exactement donc faut que i parrainer o de y'a to o parrainage u kelen bɛ k'o de fana fermer sisan o de kan ka dayɛlɛ n'o Donc- dayɛlɛla candidature bɛ caya balontan balontanna kɔrɔ ninnu mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si bali puisque o bɛɛ ye fasoden de n'i nana compétition na avec les autres a banna n'i gagnera o don n'i ma gagné fana o don mais Awa. toujours awɔ seguba an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn dakuruɲɛ laban na k'a fɔ ni an ma taa wagati dɔ labɛn ka sɛbɛnw sigi sen kelen kan ka taga élection kura la an bɔra degun min kɔnɔ an bɛ se k'a kelen kɔnɔ quoi an bɛ bi a kɔnɔ teliya la puisque gafe minnu bɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a gafe si man ɲi administration fédération bi n bɛ min f'i ɲɛna Kasim ne ma fédération ye bon Afrique n tɛ diɲɛ ta a fédération désorganiselen don ka tɛmɛ min kan pratiquement donc il faut que a ka sɛnsɛn de gouvernance financière ou gouvernance administrative institutionnelle il faut que rapidement au audit ka kɛ et puis les compétences panel d'experts minnu bɛ yen u kana rapidement ka fédération in sigi sen kan sinon an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a tiɲɛnen don dɛ ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn merci Kasim ala sɔnna ma sini nɛgɛ kaɲɛ 21 i bɛna na k'an ka maa welelen yaasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen walawala ni mun ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ɲɛna teliya la ok bɛɛ k'i ta n'i bila dɔn n'ala sɔnna ma i keyita ala ka tile yɛrɛ caya merci falaye nin ye ko de daminɛlen ye parce que n'o y'a sɔrɔ fédération yɛrɛ bɛ ninnu bɛ walan sɛmɛ wagati min sɛbɛn min bɛ fédération kɔnɔ i n'a fɔ seguba bɔra k'a fɔ cogo min ni ko bɛ ten cogo la baara ma ban dɛ maintenant ni minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna i n'a fɔ seguba y'a fɔ cogo min ale de bɛ se sisan joona ka fifa ni kafu sɛnsi ka ninnu ka denmisɛn ko kuma fɔ kalata bɛ se ka labɛn cogo min wagati dɔ ka di texte ka yɛlɛma bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ maa maa bɛ fɛ ka don bɛɛ ka se ka don a kɔnɔ o sariyaw ka sigi bɛn ka kɛ o kan baara ka kɛ o kan mankan wɛrɛ kana kɛ tuguni ne hakili la ni bɛɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ o la maa garisigɛtigi mana na sɔrɔ o na kɛ fédération président ye fala ye maintenant il faut pas que a ka kɛ dabiri wɛrɛ ye tuguni ka taa wolo ko la min bɛna na an bila dingɛ wɛrɛ kɔnɔ zen nin ka kɛ chance ye maa si kan'a fɔ ko n bilara kɛrɛfɛ maa si kan'a fɔ ko nin kɛra n na bɛɛ ka taa a égalité de chance a ka se ka kɛ ka ɲɛ sɛbɛn ɲɛnamaw ka sɔrɔ an ka se ka bɔ nin degun in kɔnɔ moribo maa o makalu i b'a dɔn dɛ
yɔrɔ ale sɔrɔ baarakɛla don ale de kɛra fédération malienne de tennis président ye Fala ye Modibo Mahaw Magalu maa min don maa dogolen tɛ sabula an ka jamana kɔnɔ yan sɔrɔko ta nasira kɔni fɛ an yɛrɛ n'a bɛ baabu caman kɛ a kuma caman maintenant fo fédération malienne de tennis olu y'u ka jɛrɛ kɛ jɛrɛ min senfɛ sa n'o y'u ka assemblée générale ta ko 23 ye o de senfɛ kalata kɛra k'a yira sa k'a fɔ sibiri tɛmɛnen ni Modibo Mahaw Magalu ye baara kɛra maison des jeunes yɛrɛ kɔnɔna Bamakɔ yan ale taara ka kɛ fɛn ɲɛmaa ye nin waati in na sa yan'a kun ka na bureau in yɛrɛ kɔnɔna na a kun b'a la n'o ye fédération tennis bureau ye ale kun ye vice président ye o ko kɔnɔna na donc danaya taara ka d'a kan nin waati in na k'a ka kɛ président ba yɛrɛ ye an bɛ foli kɛ kɔrɔ ye k'ala k'a ɲɛ a bolo ala ka ta fanga ko ala min ye baara ɲɛ ala ka timɛko ɲuman d'a ma Fala jeu concours casque fila de b'an bolo motoboli casque o fila de bɛna na da Mali fɛn Nigeria Maroc Sénégal Égypte donc min y'o jaabi sɔrɔ an bɛna tila k'a bila an ka page sanfɛ pour que ka se ka o sɔrɔ donc mɔgɔ kelen o kelen min mana jaabi ɲuman sɔrɔ casque kelen bɛ don motoboli casque kelen bɛ don o ma an bɛ dugawu kɛ sa ala ka waati wɛrɛ yira an na i yɛrɛ Keyita ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababa ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye